Ani yankun fo an bɛ malien bɛɛ fo ani burkinabé ou ivoirien sénégalais ou nigérien Afrique peuple bɛɛ même au-delà mɔgɔ mɔgɔ ni o bɛ ka an suit ka dugawu kɛ an ka jamanaw ye Ala ka u basigi ka aw yɛrɛ fo aw média minnu fɛn o fɛn wulila ka na ani minnu bɛna a ta sira wɛrɛw fɛ ka partager pour que an ka kumakan bɛ yɔrɔ jan sɔrɔ cogo min ka aw fo o la. Oui, parce que Maliko kibaruya farafina bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ do bɛɛ farafina bɛɛ bɛ intéressé la Maliko la hali tubabumuso min ye livre bɔ Sahel kan kɔsa in na ni espagnol do mais a bɛ cours du Maroc université la chercheur do voilà Béatrice Meza a vidéo bɛ ka jɛnsɛn kosɛbɛ ale yɛrɛ a na o na Mali la a ye livre min bɔ a livre recherche ni fɛngɛ nin caman na a ye nako caman kɛ ne yɛrɛ nɔfɛ radio la yan a ye nako caman dɔw kɛ ne ka so an ye ɲɔgɔn ye Bamako yɔrɔ wɛrɛw caman na donc sénégalais ni ivoiriens ni burkinabéw caman fana bɛ intéressé Mali actualité la sababu caman kama quoi. Donc a dɔw yɛrɛ b'a exiger an ka kuma ninnu an ka a caman kɛ français la parce que exactement c'est pour que minnu intéressé ba don Mali actualité la n'u tɛ an ka bamanankan mɛn u fana bɛ se ka dɔ faamu cogo min donc fɛn min bɛ sen na Mali kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ de jɔlen b'a la et puis diɲɛ bɛɛ b'a fɛ k'a faamu mun de don parce que u ye san 10 kɛ k'u sen da ko min kan k'a datugu n'u ka médiaw ta ɲɛfɔ donc u ka jamanaw gɛnnen ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ k'u ka ambassadeurs gɛn u ka jamanadenw kununa o wagati de donc an'u ka intellectuels ni fɛn wɛrɛ dɔw diɲɛ mɔgɔ caman kununa o wagati de minnu bɛ ka ɲininkali kɛ mais aw ko k'aw ye nin bɛɛ hɛrɛ kɛ jamana min o jamanadenw bɛ ka aw gɛn jamana kelen tɛ fila tɛ saba tɛ o tuma qu'est-ce qui se passe donc c'est en ce moment que mɔgɔw commencera k'u intéresser mun de bɛ sen na an ka jamanaw kɔnɔ o de la an ka kuma dɔw yɛrɛ bɛ yen bi mɔgɔw ɲɛna k'a fɔra bi k'a sɔrɔ a dɔw bɛ san 6 bɔ a dɔw bɛ san 5 bɔ kuma kuraw tɛ quoi voilà. Ayiwa n y'o tɛ baasi ye mais an wuliko in bi min na espace Manden k'a daminɛ depuis Niger fo ka taa a Gambie olu ka se k'i faamu ayiwa Mandenkan na ayiwa n'an fɛ yan an b'a fɔ ko bamanankan ayiwa an tɛ nin ko bila daga girinda la Kidali ko ɲɛw bɛɛ coronnen bɛ Kidali de kan bi mun de bɛ yen mun de bɛ ka kɛ an ka armée bɛna se a tɛna se ayiwa an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka armée reconstituée mun bɛ yen n'o ye an ka faamaw ani groupe armé minnu farala ɲɔgɔn kan ayiwa ko gɛlɛyaw kɛlen don k'u sɔrɔ yala an b'a dɔn k'a fɔ contactw ka ca e bɛ mun de kalama a ko alhamdulillah Musa solution t'a la armée bɛ Kidali minɛ solution t'a la armée bɛ don Kidali k'a minɛ k'a sigi min n'o kɛra Mali la san caman a ɲɔgɔn tɛ kɛ la guerre qui met fin à la guerre i n'a fɔ Cheikh Moro y'a fɔ cogo min nin y'o guerre de ye sen na kɛlɛ mun bɛ kɛlɛ ban pewu kɛlɛ ban pewu nin kɔfɛ an tɛna rébellion ko kuma mɛn an tulo la Mali kɔnɔ tuguni fo n'a kɛra an mɔdenw n'olu ɲinɛna jamana kɔ min y'an sɔrɔ 2012 o ɲɔgɔn wɛrɛ ka na Ala kana o latigɛ jamana ma bilen mais janfan sugu bɛɛ bɛ sen na a caman échouera mais halisa a caman bɛ sen na janfa sugu jumɛn min kɛra kunu Kidali n'o ye an ka sɔrɔsi minnu ni accord d'Alger ko pour que armée ka segin ka kɔrɔnfɛla duguw minɛ k'o tɛ se ka kɛ ko fo danaya de ka na dɔɔni dɔɔni sani accord d'Alger de ko tɛ sani danaya ka na sɔrɔsi minnu bɛ bila ka taa Kidali ni kɔrɔnfɛla dugu wɛrɛw la min bɛ terroristes ka mara kɔnɔ ko u ni terroristes de bɛ ɲaami ɲɔgɔn na ni terroristes ye ni mɔgɔ 150 kan ka taa Mali armée bɛ 100 di plateforme bɛ 100 di wali 50 di b'a fɔ cogo ni 150 de kan ka taa Mali bɛ 50 di plateforme bɛ 20 di walima o bɛ 10 di Kidali terroristes ninnu yɛrɛ sa sema mɔgɔw bɛ terroristes de don olu bɛ n'u ma 60 di u bɛ 70 di donc o mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ armée sugu wɛrɛ ye
min bɛ wele ko armée nationale reconstituée. Ça veut dire Mali armée nationale min bɛ yen k'o bɔ yen o ka mara tɛ boli nord kan bilen. Armée min ka mara bɛ boli nord kan o ye armée reconstituée. O armée reconstituée n'i taara accord d'Alger la esprit min b'a la. Sɔrɔsi hakɛ min kan ka déployer nord la, il s'agit d'un déploiement prioritaire et majoritaire des ressortissants du nord. Ça veut dire que Malien munu armée sɔrɔsi munu tɛ kɔrɔnfɛnmaa ye olu tɛ bila ka taa nord la bilen. Ni 100 de kan ka taa armée nationale ka mɔgɔ ye mɔgɔ 20 de ye. 80 o bɛ tila Kidal terroristes ni plateforme mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Gatia ninnu ye. Donc o ye janfanjuguba de ye min tɛ ɲuman ye. Mɔkun y'o de ye. Mɔkun in faralen ɲɔgɔn kan k'an ka sɔrɔsi damadɔ ta ni terroristes ɲagaminen u y'a fɔlɔ min fara ɲɔgɔn kan ka don n'o ye Kidal. Sɔgɔma joona fɛ u ye bɔnbu ɲini ka n'a bila olu kan maa min taara lahara sɔgɔmada kelen a bɛ sɔrɔsi 200 bɔ ka tila bɛɛ faga. Mais terroristes ka maa sɛbɛ si tun tɛ su cɛ la. maa mun sara u ka maa sɛbɛ mais u y'a dɔn cogo di u k'u farala ɲɔgɔn kan kuma fara n ka ma kɛ yan. Mon frère ne de bɛ k'a ɲɛf'i ye. A ɲɛfɔ maliyɛnw k'a faamu. U ka maa tila si tun tɛ su cɛ la. U y'u ka maa mun di k'a fɔ. U y'u ka mɔgɔ minnu di. Donc janfan wulila depuis yen alors que mɔkun in bɛ MINUSMA de ka mara kɔnɔna la. C'est le MINUSMA qui est responsable de garant de leur sécurité. Ni nana kɛ an ka mɔgɔw la. A wagati an ye balaw wuli n ko armée nationale reconstituée n ko janfan dɔw faso ma. Jamana autorité ko Faransi sen d'an b'u kan kan. Donc ko an ka muɲu sani jamana ka se sɔrɔ. O kɔfɛ hali polisi min kan ka sécurité assurée. Police nationale ti sécurité assurée bilen nord la. C'est-à-dire nous ko nord mɔgɔw u kan bɛ terroriste ninnu de ma. Sinon nord population si ka laɲini tɛ nin ye. O yɔrɔ kan ka préciser quoi. Donc police nationale o fana ti lakana sabati Kidal bilen ko police territoriale. A fɔra ko terroristes minnu kan ka désarmer accord d'Alger fɛ ni accord signé na. O terroristes dɔw kan ka ta armée reconstituée la. Dɔw kan ka ta police territoriale la. Donc jɔn de bɛna désarmer sisan? Marifa bɛna minɛ jɔn na sisan? Ça veut dire que désarmement in min kuma fɔra o fana ye kalo ye. U y'u ka terroristes minnu ni an ka jamana armée olu intégré ko DDR. Jamana k'u ka mɔgɔ min ta armée la. A wagati an y'o fana kangari da n ko a y'u ta jamana service wɛrɛ la. Mɔgɔ min ye jamana armée janfa ko n'o don armée kɔnɔ bilen. Fanga m'a faamu. Ou bien pour des raisons politiques ko Faransi sen b'u kan kan. Jamana donna da fɛ. Lere kan attaqueli o intégré ninnu de ye sɔrɔsiw fagali daminɛ k'u janfa ka dɔn ninnu. Ni zi. I y'a ɲininka a ye ɲininka a wagati ka dɛsɛ n ma sɔn ka a yɔrɔ n ka kuma tiɲɛ fɔli man ɲi. Olu de janfa kɛ. Ce sont les intégrés. Les camps attaqués, ce sont les intégrés qui ont trahi. U ni kɛnɛmamɔgɔw ka planifié ka kisɛ ci kan yɛrɛ fana kɔnɔ mɔgɔ ninnu nalen ka kan d'u ma. Ce sont les intégrés. A wagati dusu tun bɛ fɔ cogo min n'i faratila k'a fɔ sɔrɔsi dɔ diminen olu bɛ sɔn ka intégré ninnu dɔw faga quoi. O de la an ko an k'a to waati ka tɛmɛ an tɛ se k'an da don a la fɔlɔ. Gao kan attaqueli intégré ninnu fana nɔ don. Mɔkun in Kidal bataillon min tun bɛ yen n'o ye Baftar ye o fana encercleli o yɛrɛ kun commandelen bɛ jɔn fɛ? Kidal terroriste ninnu. Commandement kun b'olu de bolo. Les camps de Baftar a kun bɛ Kidal terroriste de bolo. Mɔgɔw kan ka ɲininkali kɛ mun na u ye armée reconstituée ka kan u nan'o encercler. Mais o kuma fɔra dɔw ko kuma in tɛ tiɲɛ.
yala a kɛra ou bien ne y'a fɔ n ko jigilatigɛ don n ye video kɛ kunun jigilatigɛ de waleya don kɔrɔ caman de bi kan ka taa kɛli la i n'a fɔ kɔrɔ jumɛn de Algérie o sira tigɛlen b'o la bi Libye u ka renfort ni armes a bɛ tɛmɛ in de fɛ Bazoum ka janfan ani armée française min sigilen tun bɛ Niger o ka janfan kɔnɔ Niger ala y'a kɛ maliko in ala ko sen b'a la o fanga nana dafiri o de la waati an ko anw mago tɛ démocratie ko kuma na ni Niger Bazoum ka fanga dafiri la anw b'an ka jamanaw ka intérêt de lajɛ Bazoum binnen fanga kura min nana o ni Mali jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye tiɲɛni n'a ka maaw mɔgɔ tɛ se ka Niger cɛ tigɛ bilen bɔ Libye k'i bɛ Niger cɛ ci k'i bɛ na Mali la ni kɛlɛkɛdenw walima ni armes ye walima ni munitions ye yen sira tigɛra mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ Burkina fɛ k'i bɛ na ni kɛlɛdenw ye walima i bɛ na ni armes ye k'i bɛ na Mali kɛlɛ Algérie min n'o tun ye kɔsɛmɛyɔrɔ dɔ ye yen sira fana datugu an y'a mɛn ko Rusiw ye ambassadeur wele ko ka kangari da non o tɛ o yɛrɛ dɔrɔn tɛ Algérie président minnu wulila a bɛɛ y'a ye Russie kɔsa in na a taara ko Mali tɛ basigi ni accord d'Alger ma appliqué a y'o de fɔ yen a taara o de fɔ a video bɛ réseau kan Poutine ye a yira la k'a fɔ Mali ye olu ka partenaire privilégié de ye Afrique kɔnɔna la ni Mali ko min ni Mali autorité ko min a ka territoire kan olu b'o de kɛ Poutine ye nin de fɔ a ye hali kunu Assimi ye ani Poutine ka échange téléphone na a segira k'a kuma ɲɛfɔ Poutine y'o fɔ Poutine ye Assimi wele hali kunu u kumana u sigira u kumana sécurité kan u kumana développement kan i y'a mɛn Air France bɛ molobaliya ni fɛn kan Air Mali tun bɛ Mali la 27 avions de tun bɛ Mali bolo an ka compagnie Modibo Clé la reine d'Angleterre a ye Modibo invité Modibo ye mɔgɔ min bila ka taa a taara Mali danbe lafasa yɛrɛ ne impressionné na Modibo yɛrɛ wulila ka taa Angleterre tellement que u impressionné na la reine d'Angleterre ale de fɔlɔ ye avion di an ka jamana ma est-ce que 3 avions ni ma fili ka tila ka na ni avion wɛrɛw sɔrɔ Rusiw ka coopération ni fɛnw fɛ 27 avions en tout Air Mali tun y'o de mais Modibo bennen u ye Air Mali ta tiɲɛ ka fɛn bɛɛ feere taji ni fɛnw suɲɛ ka fɔ ka taa Air Mali bɛn avion nana crash daminɛ walaha filmu avion ka filmu ye walaha o bɛ kuma Air Mali benna cogo min a bɛ o de wala filmu in bɛ k'o de ɲɛfɔ grâce à la transition aujourd'hui Rusiw ni an ka jɛ France gɛnnen kɔfɛ o Air Mali bɛna segin ka na imagine denbaya hakɛ min bɛna baara sɔrɔ an bɛna don o kɔnɔ parce que avion ko in bɛ yen ka taa se Kulikoro Ikoma ni denbaya caman jigi karila plan d'ajustement structurel sababu la ni sujet in a ka kan médiaw ka émission spéciale de kɛ ajustement structurel comme an ka jamanaw hali an ka sanuko ni pétrole ko ninnu ani fɛn an ka jamana pétrole ko ye zone fɛ parce que jamana caman le bassin de Taoudeni a bɛ Algérie ni Mali ni Niger de ko fɔ était fait mais il y a le bassin de Nara aussi o fana ye pétrole de o fana ka bon dɛ voilà min bɛ Mauritanie ni Mali tugu ɲɔgɔn na c'est pourquoi terroristes bɛ zone min na ni zone ninnu lajɛ bani terroristes bɛ nin zone bɛɛ la c'est pas gratuit pétrole de don u bɛ yaala ressources naturelles de nɔfɛ o ressources naturelles dɔnbaga ye tubabu ninnu de ye terroristes ninnu b'olu de ka baara la Mauritanie bɛna a ka pétrole bɔli daminɛ ni ma fili janvier nata kosɛbɛ le bassin de Nara o pétrole o bɛ Mauritanie ni Mali de ni ɲɔgɔn cɛ mais bassin de Taoudeni fanba o bɛ Mali territoire de sanfɛ a bɛ Niger a bɛ tɛmɛ Mali fɛ a bɛ ka se fo Niger pétrole fana exploitation kan ka kɛ Mamadou Issoufou président kɔrɔ bɛ k'a denkɛ positionné o de kama pour que o ka kɛ président ye nin bɛɛ de bɛ yen en cours min ka kan ka jateminɛ anw ka jamana sanuko plan d'ajustement structurel y'o fana nagasi k'o ta tiɲɛ parce que État k'a sen bɔ fɛn bɛɛ la i b'a dɔn ko anw ka État anw ka sanu droit tɛ Mali État bolo ka sanu exploiter
droit tɛ Mali État bolo sanu mun bɛ yan k'a exploiter privé ou de b'a kɛ ou bien société wɛrɛw société dun ti Mali kɔnɔ a capacité min na donc multinationales a kɛra olu ba ka gɔnforo ye nin de tun ye Mali sariya ye mais CNT code minier kura min fɛn sisan o de y'o bɔ yen n'i ye Malien caman ɲininka o ko an ka sanu ko 20% de y'an ta ye k'a bɛ Ala ka Mali dan document tɛ yen min b'a jira ko hali Mali ye 10% sɔrɔ ne de y'o f'i ye o tɔ o bɛ taa sira min fɛ Asimi y'a fɔ Kayi ko n'i bɔra ko dɔw kalama k'i bɛ bana quoi. Le Mali n'a jamais eu 10%. Même 5%, taxi ni fin droit ni bidi Mali ma. Pour que il y ait 20% sur 10% action, il faut qu'il participe ni warde au capital là, au 10%, l'État n'a jamais investi dans ça. Comment est-ce que kunto ni be adama débat? Anga jamana halakira halaki chomi ni ku ba la kalebi ibi bana quoi. Dieu merci ko be ka redresser soro be na donner et do wala kanga bo sefa la ibi bo sefa la ga soro ka sanu titay i ga pétrole titay e ka soro fanchi titay kenema mo de todo donc ni mimbi sena angni risu olu ye an jigi fa ka kangara da Algérie clairement kangara da kan jumene Mali komi aka territoire kan risu bo de appliquer Algérie dunga armée ka mine keme o keme bi oro bi bo Russie jamana de kan 60% de l'équipement militaire de l'Algérie a sans Russie de la Russie a été très claire avec tout le monde qu'il faut aller ka dena monnaie Mali et bibina Mali balé de ka naga koro touche pas donc anga service secret nyamoko modbo kone ale fana ye munu salo doke Algérie ni Mauritanie fama wéro la Mauritanie renseignement nyamoko e clé sabake bamako ya lere ata ko fe femi yira ay jamana autorité autoro malien ye manganchi autorité bi fendo ke okuma obete fo donc kangare mindara amena bibi na Mauritanie quand des réfugiés ni femunu be no e terroristes ka bazarere e kangare dara be ma shika na azawad ko kuma o drapeau o autorité mauritanienne ko ta fait ka me oklo labele mao ma tege tarala ni min ka ka biri la Algérie fana combattant fait be ka bolika doye o be ka chama mine mobili beji nu fait be do autorité o be ka mine donc mo nu tseka ou te ka minen soro ka bol Algérie sera fait ou te ka minen soro ka bol Libye sera fait ou te ka combattant tikado munitions ko manque de bay munitions ko manque boula donc moku kan où y a jete mina y a de ko ka yen kan encerclé ou ni munissement de j'enfant ke pour que ou be moku kan ana minen nu beche chomi tout un bataillon la dotation de tout un bataillon de kaingona la hali téléphone be charger prise mu no ya bebo kaingono Katanaï. Oui, quand encerclé, en autorité au co, pourtant, il y aura un munissement de Fanaka, malgré tout, Unana. Munissement qui a retiré Kidal, à opération Nyemoro Mambolewadon. Atalako Francitara. C'est un Français qui est en train de diriger les retraits de la munissement à Kidal. Français de Bego Munissement Kono. C'est un Français, de mon bala ko français tara ou ma foi femme français de ministre kono halibi c'est pas petit. Nyang ore kama Tchad ka position be ga retardé. Mena c'est Tchad comment? Et contingent mi fana be ministre kan kono ye Guinée ombe mais Tchadien ombe Kidal Aguelhok Tessalit. Mali a symbole G5 Sahel là. Mali symbole G5 Sahel là. France lagare Afrique no e Tchadie. Tchad diminué no bi Mali autorité koro. Toi mena, olu be diminué encore comme ngara. France ita. L'armée tchadienne c'est la France. Opération Serval. Ni yaw ñi nga wa foko 2013 de ka damnen. Opération France armée état-major et opération Serval créée 2009. Mali Nord kama. Ou benaka ko ni armée mbidon ka baraka pour que France dronga na yewe Tchad armée. Depuis 2009,
Libye kɛlɛ kun bɔlen u ye Libye kɛ priorité ye u ka Libye ci fɔlɔ u bɛ Mali kɛ deuxième position ye. Tout a été planifié depuis 2009 a y'a kuma ta k'a lase maa ta ye nin kuma sɔsɔ da bɛ maa min kunna. E ni Gundo a fɔra i ye de ou bien i y'a bɔ. A y'o ɲini parce que chercheurs fana bɛ yen. non o to yen. A y'o ɲininka ko ne de ko tɛ a sɔsɔba tɛ yen. Opération Serval créera 2009 de. Wa u y'a décidé u ni armée jumɛn bɛ se ka na u y'a Tchad armée de choisi. 2013 ou 2009? 2009. 2009. Je répète 2009. Depuis 2009. 2009. Libye kɛlɛ nalen de u ye Libye priorisé. Ka sɔrɔ ka opération Serval bila deuxième position na. I y'a faamu? A y'a lakɛlɛ diɲɛ fan bɛɛ a kuma sɔsɔba tɛ yen. Un moment Fransi médias yɛrɛ y'a reconnu. Ne ye nin kuma in fɔ a bɛ siɲɛ caman bɔ. Un moment RFI yɛrɛ y'a reconnu. Ko c'est vrai depuis 2009. Mais u y'a kuma zappé ten. Les gens n'ont pas fait attention. Mais ni a ye segin ka taa recherche kɛ a bɛ taa a kibaruya sɔrɔ yɔrɔ dɔ la nin kuma in a bɛ taa confirmer sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. 2009 de a décidé la. Donc au Tchadiens ani Français MINUSMA ka retrait Kidal les régions na a ɲɛmɔgɔya a bɛ mɔgɔ min bolo MINUSMA ɲɛmɔgɔ kunda o ye Français dɔ de ye. C'est un Français. Qu'est-ce qu'ils ont fait? U ye a ɲini sisan k'an ka sɔrɔsiw provoquer u mago bɛ minɛn mobili ni arme ni fɛn ninnu de la. Mali autorité ko problème t'a la an ka sɔrɔsiw ka kan bila. U ka replier comme MINUSMA de mɔk'u don MINUSMA de donna n'u ye wa u ka garantie baga ye MINUSMA de ye. Mali autorité ko u ka kan in bila u ka taga MINUSMA ka kan kɔnɔ. Français min bɛ ka opération diriger a ko k'an ka mɔgɔw ni arme tɛ se ka don MINUSMA ka kan kɔnɔ. Mobili tɛ na arme tɛ na ko k'a bɛɛ to yen. O tɛ ko ɲuman ye dɛ. U y'a bɛɛ to yen donc rebelles ni terroristes nana ka arme ni mobili k'a bɛɛ cɛ plus de 100 véhicules ani arme ni a kisɛ Mali ka élément ye 111 éléments de yala kunun an filila chiffre la hier ko an ko 50 mais 111 éléments de l'armée malienne. Maa 111. O de tun bɛ yen. O sen tɛ plateforme ka mɔgɔ hakɛ min b'a kɔnɔ ani terroriste ninnu yɛrɛ ka nombre min b'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ka dotation o de a véhicule ni a arme ni a fɛn u y'a bɛɛ de cɛ. Ka taa n'a bɛɛ. Ka bɛɛ cɛ ka taa n'a ye. Pourtant 2014 Musa Mara ka tagali ni kɛlɛ wulila armée Mali n'a ka minɛnw u ma taa MINUSMA ka kan kɔnɔ. U repli la DJ Dako ninnu bɛɛ tun bɛ Kidal u ni armes nana MINUSMA ka kan kɔnɔ ka n'u réfugiés mais cette fois-ci an ka mɔgɔ minnu bɛ mɔku la olu nana encercler u bɛ MINUSMA de ka responsabilité kɔnɔ olu natɔ ko non k'u ni mobiliw ni armes tɛ se ka don ko k'olu to yen olu to yen MINUSMA yɛrɛ t'a sécuriser dɔw u b'a to yen terroristes bɛna cɛ ka taa n'a ye parce que terroristes mago bɛ armes ni munitions de la bi u kan ka min sɔrɔ ka bɔ Libye fɛ o tɛ ka se ka na u kan ka min sɔrɔ Algérie fɛ Algérie fana ka datugulen don Mauritanie bɛ kan fila fɔ la donc ko gɛlɛya yɔrɔ de filɛ nin u nana fɛnw cɛ ka taa n'a ye maintenant plan min b'u bolo objectif min b'u bolo hali Aguelok ni Tessalit kan CDL